Seydou Mamadou Fenete Fedinya Mamadou ala kira bangena Abdoulaye de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minumbi kira feata nufle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena الحمد لله ولي الصالحين ثم الصلاة والسلام على من بؤس رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كألا تنو على مين ما نيوم قسم يروي ككشني نمانيني أكوك محمد رسول الله كعلم من شراء دافن بلا جلنغا هنا قصو أني أسوم غسانموني أكا صحابة نيوم أني ما وما يقولون نفتقوني بارا نيوم كلي يفوك joduma ala ka nini au bela jilenye o jamakulu sanumaina tebe sirifla la jeba mali kono mali kokan ka ofo ka wole imando sanga ni wati akanyama dalila bi wajuli kene kono ame faba kono sangare bugu la dado anga chokoroba imam jane alebe mauludu bakene misigi sanwosa nyinanta bena juma do novembru kalo kile mugani fla samba fla anitani kononton kene mi sheriara ni alislam jamakulu baye anga wajuli kala chama uluye nyogon labi ni kene kono kala bake anye mauludi yɛrɛ nafa bonyama ko minnu kɛra mauludu la ani hɔrɔma min bɛ mauludu kɛli la olu y'o da do la ko caman fɛsɛfɛsɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲamada o sɔrɔlenw fɛ ala y'a da min kɛ ne ni donna na ka san kunna a bɔra yɛrɛ kalama min kɛ a tisola de a fa adama tisole a ye baara fɔlɔ jumɛn kɛ a ye ala tanu a y'a tanu fɛn jumɛn kan ala min y'a sɔrɔ a ye ala tanu o de kan ko de kumakan fɔlɔ ye adama a sɔrɔlen ni dole ala ye kumakan fɔlɔ min fɔ n'o ye alhamdulilayi ala y'a jaabi ko adama ala k'i hinɛ bɛ bɔ ala yɔrɔ ne de ye sangaba 7 kɔrɔta k'a sɔrɔ tuloma t'a la ka dugumakolo fɛnsɛ ji kan kumana na anw sigira bi ko an bɛ ala barikada muhamadu ko la an sigira fɛnna ala ye yamaru kɛnɛ min ye n b'a ɲini an ka sigi ala k'a kɛ hɛrɛ ye alhamdulilayi an ye don camanw sigi nin sigiyɔrɔ in na anw ta ye sira minɛ ye an karamɔgɔw bɛ yan waati kɛ dɔgɔn alhamdulilayi an karamɔgɔw caman bɛ yan an kɔrɔw la an dɔgɔw la an denw na anw ta ye dayɛlɛli ye ka di mɔgɔw ma k'a dɔn k'a fɔ ka sigi k'ala barikada muhamadu ko kɔni na i ka so yɔrɔ o yɔrɔ san kalo 12 wajibi don mantonw kan na Qur'an nasi nashu ka ca Qur'an na kosɛbɛ Allah ta'ala ya yamaru ka na soli a yɛrɛ kɛlen k'a daminɛ ka kɔn dafɛnw ɲɛ min kɛ ka tila ka weleli da ko minnu limanen ka sɔli ala kɛra ka o y'a dadulu dɔ ye b'a jira k'a fɔ an ka ala barikada muhamadu ko in na a dadulu dɔ ye annabi ibrahim alayhi salam n'o ya kɛraw la nabi ɲuman cɛkɔrɔba ye o y'a fa dɔ ye a mɛ den sɔrɔ a ye mɛnna k'a sɔrɔ a mɛ den sɔrɔ ala nana den d'a ma min kɛ a ye ala barika d'a kan Qur'an nasi la nabi ibrahim alayhi salam n'o ye ala barika da Ismail ni Isahaka sɔrɔli la o kuma anw ka ala barika da muhamadu ko la o fanga ka kan ka bonya o ye bali danfɛn bɛɛ ye ala barika da kan an ka sigiyɔrɔ in na kiraw ni nabi ɲumanw ye ala barika da muhamadu ko la parce que o ma kɛ kira ye na ala kɛra ka sababuya tɛ bali ala ye layiru gɛlɛn minnu fɛ k'a fɔ a bɛna maa ci ne fɛn o fɛn bɛna ci k'i kɛ nabi ɲuman ye a b'a fɔ dɔ bɛ fɛ yen n'i ye baara in daminɛ n'o nan'i sɔrɔ yen i bɛ sɔn a na wa suratu ala imran lajɛ wa iz akhadha allahu misaqa nabiyina usqulu ummati iz fɛn o fɛn bɛ Qur'an na a f'u ye tuma min na ala ye layiru gɛlɛn minɛ nabi ɲumanw fɛ lama ataytukum min kitabin wa hikma tuma min na ne ye kitabu d'a ma ka sariya dɔnni d'a ma o kɔfɛ a b'a ka baara la baara ma tiɲɛ i ma sira bila ko nabi ɲuman dɔ bɛ na i ma n'o nana i bɛ sɔn ka tugu a la k'i ta bila wa kira ni nabi ɲuman bɛ ko na'am ala ma dɔn a qastum ala zalikum isri a yi n ka layiru gɛlɛn minɛ o kan wa layiru gɛlɛn ye mun ye ala tɛna segin a kɔ layiru gɛlɛn ye mun ye ala ta'ala adamadenya yɛrɛ dancogo la i b'i kɛ bonya na i mɛ fili i mɛ sira bila ko tuma na e tun bɛ sira min kan ko i k'i jɔ dɔ nana o bɛ tɛmɛ i ɲɛ i ka tugu o la o ka gɛlɛn adamaden ma nka ala y'o minɛ
kira ne nabi nyumon fe muhammadu kula o ayayin na ni yo laje kata o ye barka dai muhammadu sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin man nala ya allatike ko on gat lesoro chokorobo ina fa Allah wana nga karamogo bole chugumi ko mawludu bi ke anga nan siki o siki yaraba on wasa halna me fenfo ambe ala barakata ka nyine ala fe anga siki ala ka ka dadlu ya la harakula jela tika sutura ka sa la harakishima alhamdulillah rabbil alamin kira ya fo mawo maniya alitanu halno odana betu kelima makanya kelima ko fo aliki ika surnandu odda halali ala bi surnandu mawo mani duna ala kara ka surnandu na la hara ikishilenu ikisilenu don bo be dadlu chama nga mawludu ka do ka fo mawludu keba fo iti yana aljinete o dadlu ya afay abu lahab ala kara binake ala kara sallallahu alaihi wasallam anana domina naka jomsu tara dafiye ka fo maka ndafiye ibale maka tara ka fendu ko leminto ala ya dakenaka anana kara cey o yoroni mbera ay niso jab ko nyanina de nan no ala kara nali ay jom ka horanya ka fo tay ka jonya bana o nyani ko kele ko kira nana balo ka kidiya kamiga alide ya kala kosobe fo Allah taala ya danga qur'anena ko nga ona tawota a fatule maw yayi ka fabe to ka neme soron tenen jula nen tenen fayri ci la fo ka tan tenen tlebe abe nemena o yayi ni ka koyni bo soron mi ko tatte kaminen na be torola nga nyenyani mi ngene mahudu nali o no tenen jusira be bol janeme bilbile bakono ka nando addo manina tasma kam kele o bin toro ngolo denge abe tobinoyi kuma o ye neme soroka to flanga fo yora ay dusku nyani mi ngana ala karaye o kuma ta salamema o ambata salamu chemi so demsan markoroba ni sigira mawludura shu isigira tle ita shiki miri donbo be femi fo ala karala jugo nyuma nyala ali tlele nyala ani ladili yala jija iki ladike noyi madola ala kara ya wele kon kanuba akanbo kwa kanbo bina kofe sahaba ko ko la anti kanba ya kwa aw ya anti nyondi aw no baluna aw yene yi kaba ko min bena aw yo ya sonana nga minu minal limaniyana umenye rode ni kanbo masalama ni sigiyoro nunu ame kangade da nyere ye man kena ke ka fo mbe ala fe mbe kira fe mbe jema fe o koro yijume e chugoya be jedi un chugoya kere kere ma fo ka tasi kafiru dunzunu anu chugoya ma o ni yo fo ika ala kara kanu tichen de ni kala ala fe ibe ala labatu aka yamor kono ni kere kira fe ibe kira ladike aka chugoya la mana ambe sigiyoro mina ambe barkata sigiyoro la ambe sigiyoro mina ambe ladi sigiyoro la madola anga nyoko ladi bana min bana ango furake ka bena ala tay ke bena kirate ambe ka kishi silamo ambe Allah taala fo ka barkada sabu asona kan ke islamai ma jano ka ke amba fo ala kan kisi kan tanga ka bo shaytana toroma sabu o foli wajibi islamai che bela jelinka o foli wajibi silama muso bela jelenka sabo ala ko nambina ale ka baraw ke kanga tanga nyini ale ala fe ka bo shaytana toroma o ke kun ye mi ayo fo ka daka kusabu inna shaytana lil insani aduwwun mubin niya akokanga tanga nyini ale fe ka bo shaytana toroma kusabu ku shaytana de an jugu yere o shaytana de wode ko so yoro wore aya fuye ka geleya ku fattakhizuhu aduwa ijije ikamina ka ke juguyede sabu nini sitana jara ini alati jatuguni ambaye ni Allah taala fe akanya ma kan kisi kan tanga ka bo shaytana toro makene ka ani dugola ya rabbi ala ko kenaka ala ya bunye o ko fe ka baraw tugu ankara mo taala ni bismillahir rahmanir rahim sabu ala krabba ko kisi ne mabay ku kullu amrin zibalin lam yubda bi bismillah fahuwa abtarun fahuwa aqtaun fahuwa ajzamun ala kraba ko kisinema baye bara feon fe ni islam cebina damine bara feon fe ni islam musubina damine ko ka damine ni bismillahir rahmanir rahim ye kunni ma keten ko bara ko tigeleno abaraka banino annafa banino ya rabbi ala kan kisiga boma amin ko fe ka nyina Allah taala fe
kisi ni nɛɛma a k'o kɛ a ka kiraba muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn Sheikhul Fazazi ko an ka sɔli kɛ alakira kan ko alakira min ko laulahu ma urifal huda ko ne y'a ye an bɛ ka la ilaha illallah muhammadun rasulullahi fɔ ko an y'a dɔn alakira de sababu la ne y'a ye an bɛ taa misiri la ka taa seli ko an y'a dɔn alakira de sababu la an bɛ ka sun min kɛ an y'a dɔn alakira de sababu la i taalen filɛ heji la i taara alakira de sababu la i bɛ ka jaga min di i y'a dɔn alakira de sababu la o de kosɔn ko an ka sɔli kɛ alakira kan alakira min laulahu ma urifal huda ni alakira tun tɛ an t'a dɔn kanda ye min ye ka kɔ o ɲɛ laulahu an tun t'a dɔn ala ye min ye o de kosɔn kumakanw b'a f'i ye ko ala ko ko kuntu kɛnzan makhfiya lam uraf ko ne tun bɛ yen ne tun bɛ n ka alaya la ne tun bɛ n ka azaliya la n tun bɛ komi damadingɛ de n bɛ sanu a bɛ damadingɛ kɔnɔ lam uraf ko nka fabi arafuni fabi arafuni ni ne ala yɛrɛ ye o ye adamadenw ye dɔn ala ye n'i taara hedutigiw fɛ fabi a bɛ bɛn muhamadu de ma o kɔrɔ ye k'a dɔn ala de y'a fɔ anw ye ko fabi arafuni ko ni ne kanu ɲɔgɔn muhamadu ye danfɛnw y'a dɔn ko ne ye ala ye o de kosɔn an ye diinɛ dɔn ni alakira ye cogo min na an ye ala yɛrɛ dɔn ni alakira de ye fabi arafuni ala ko ni ne yɛrɛ o ye dɔn o ye alakira ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ kisi ni nɛɛma caman a k'o kɛ alakira ba muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam an ko ala ko ale tun dogolen don alakira de ye a yira anw na alakira de ye ala yira anw na wala ni cɛbaw min sigira walima ni musobaw min ye waati dɔ ta o laɲini tɛ foyi ye fo ka ala fo ka barikada ko sabu ko an sɔn khairul alamina turra danfɛnw bɛɛ lajɛlen sɔn hɛrɛma ko ala y'o di anw ma o bɛnna ma a diyara ye k'anw sigi k'an ala fo k'a barikada ko hakikatan o ka kan hakikatan o ka kan ya rabbi an b'a ɲini allahu taala fɛ ala ka an jidi o kɛli la o de kosɔn alakira ba ko kisi nɛɛma b'a ye ko ne mantonw ni mɔgɔ min b'a fɛ i ka diya allahu taala ye kɔrɔ mɔgɔ min bɛ ala ka kanu fɛ mɔgɔ min b'a fɛ i ka kɛ ala teri ye mɔgɔ min b'a fɛ i ka kɛ ala jɛyamɔgɔ ye mɔgɔ min b'a fɛ i ka kɛ mumini ɲɛnama ye ko sira ye min ye wa ko fa ahibuni li hubbillahi iyyakum ko alakira ko a mantow ma n'o ye anw bɛɛ lajɛlen ye ko an ka ale alakira kanu walasa ala ka kɛ anw fɛ wala ni cɛ min b'a fɛ i ka diya ala ye i ka kɛ alakira fɛ ni muso min b'a fɛ i ka diya ala ye i ka kɛ alakira fɛ alakira de ko ten ko n'an b'a fɛ an ka ala ka kanu sɔrɔ n'an b'a fɛ an ka ala ka jɛya sɔrɔ ko fa ahibuni ko n'a ye ne kanu ala bɛ kɛ aw fɛ a filanan ye jumɛn ye ko n'an b'a fɛ ka ale alakira fana ka kanuɲɔgɔnya sɔrɔ wala ni cɛ min b'a fɛ i k'u ka diya alakira ye ni muso min b'a fɛ i k'u ka diya alakira ye ko fa ahibbu ahala bayti ko a ye ne alakira somɔgɔw kanu a ye kɛ serifuw fɛ a ye kɛ hayidaralakaw fɛ ko n'o kɛra ko ne alakira bi kɛ aw fɛ wala ni alakira kɛra mɔgɔ min fɛ i ka da la alakira fɛ ya rabbi ala k'a to an ka kɛ alakira fɛ ya rabbi ala k'a to an ka kɛ serifuw fɛ ya rabbi ala k'a to an ka kɛ ala fɛ wala alakira fɛ walasa an ka se ka ala sɔrɔ ya rabbi ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen wala o ka kan kɛ silamɛw a ka kan wajibiya siguya bɛɛ lajɛlen na an ka kɛ alakira fɛ an ka kɛ alakira fɛ i n'a fɔ an ka karamɔgɔw bɔra k'a fɔ cogo min na i yɛrɛ k'a dɔn cɛ ɲininka na ko e bɛ ka ɲininkali kɛ lahara ko la e bɛ ka ɲininkali kɛ ko diɲɛ bɛna wuli waati jumɛn ko maaza a datalaha e ye mun de labɛn o kama ko e ye mun de labɛn o kama cɛ in ye kuma fɔ siɲɛ kelen sabu cɛ ye ko alakira ma a ko alakira ko mata saa ko diɲɛ bɛna wuli waati jumɛn nka alakira y'a kɛ komi a tulo tɛ kuma in na sabu kuma in ka bon kojugu kuma in a fanga ka bon alakira y'a kɛ komi a m'a mɛn o kɔfɛ tuguni cɛ y'a to waatinin tɛmɛna ko alakira ma ko mata saa ko diɲɛ bɛna wuli waati jumɛn o bɛɛ la alakira y'a kɛ komi a tulo t'a la fa nana fɔ siɲɛ saba ya rasulallahi mata saa wa a y'o fɔ min kɛ alakira sɔrɔla k'a jaabi maaza a'adatta laha ko e mun de labɛn lahara kama
ina fa karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min na nka an bɛ min nɔfɛ a ko ma a'dadtu laha kasira salatin wala kasira siyamin wala kasira zakatin walakin uhibbu allaha wa rasulahu a ko ne dalen b'a la ne jigi dalen tɛ n ka seli in kan nka o kɔrɔ tɛ k'a ye seli kelen bila sabu seli tɛ se ka bila nka ne jigi dalen tɛ n ka seli in kan dɛ ne jigi dalen tɛ n ka sun in yɛrɛ kan dɛ ne jigi dalen tɛ n ka heji in yɛrɛ kan dɛ ne jigi dalen tɛ n ka ɲumanya tɔw kan dɛ walakin uhibbullaha wa rasulahu ko hakika ye min ye ne bɛ ala fɛ ne bɛ ala kira fɛ o kɛlen alakira ba y'a jaabi kisi nɛma ba ye a ko uzan almar'u ma'a man ahabba mɔgɔ i kɛra mɔgɔ min fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ yan lahara e n'o tigi bɛ ɲɔgɔn fɛ wala an bɛ min nɔfɛ o la o bɛɛ la a ɲɔgɔnna ala jɔnba n'o ye muhammadul bushairi n'o ye buruda tigi ye bɛɛ b'a dɔn a ye alakira majamu ka alakira majamu fɔ don dɔ a nana da a bɛ sunɔgɔ la alakira nana dalen sɔrɔ sunɔgɔ la a y'a ka fini baraka min bɔ k'o biri a la a y'o biri a la min kɛ ka sɔrɔ nanbara tun don a wulila dɔrɔn a y'a sɔrɔ a kɛnɛyana alakira ye layiru ta a ye a ma layiru ta a kelen ye dɛ a ye layiru ta alakira majamuba bɛɛ lajɛlen ye a ko man madahani walaw baytan wajabat lahu shafaati yawm alqiyama alakira ba ko kisi nɛma ba ye ko cɛ o cɛ walima muso o muso ni ala kanu ni alakira kanu ni y'a to e ye bayitu kelen da ne alakira la ni ala kanu ni kira kanu ni y'a to e cɛ in ye bayitu kelen da ne alakira la ni ala kanu ni kira kanu ni y'a to e muso in ye bayitu kelen da ne alakira la ko wajabat lahu shafaati yawm alqiyama ko yɛrɛ dara la ko ne ka surnan o tigilamɔgɔ ka surnan don ko bi wajibiya ne alakira ka lahara alakira ye nin layiru ta a majamuba bɛɛ lajɛlen wa muhammadul bushairi a ye hamziya a y'o bɔ o bɛ taa fɔ bayitu 500 walima 600 la ka tila ka burda ka tila k'o fana bɔ o fana bɛ taa bayitu 100 ani bayitu 60 la nka ni bayitu kelen o kelen alakira ka kumakan na ko ni mɔgɔ min y'a kɛ ko wajabat lahu shafaati yawm alqiyama ko ni mɔgɔ min ye nin kelen kɛ ko n ka surunandon bɛ wajibiya a tigilamɔgɔ kan ka fara a ka seli dafalenw kan ka fara a ka sun dafalenw kan o bɛɛ la a ko a y'a dɔn ko lahara ka gɛlɛn ka se hakɛ min na ayi a ka dubaw laban na walima a ka buruda laban na a taara fɔ de ko ya akramal khalqi ko ya danfɛnw la belebele ya danfɛnw na min ka di ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ya danfɛnw na danfɛn tun tɛ yen ka sɔrɔ ala ka fara ala ka alaya kan ni alakira tɛ ya akramal khalqi ya danfɛnw la belebele ko mali man aluzu bihi siwaka inda hululul hadisil amin ko alakira ba ni ɲɛ b'a la lahara ka gɛlɛn ka se hakɛ min na ni ɲɛ bɛ a la lahara ala bɛna dimi danfɛnw kɔrɔ ka se hakɛ min na ni e alakira tɛ ni ɲɛ tɛ kisi cogo la dɛ mana min na ni ala y'a pari k'a labɛn n'a ka ɲangata labɛnnaw ye sabu ala y'o fɔ kiraba y'o fɔ kisi nɛma ba ye ko lahara don ko ala bɛna dimi na dimi hakɛ dɔ la fɔ danfɛn tɛ yen min bɛ se ka gɛrɛ ala la o de kosɔn ale ye nin fɔ a ko ya akramal khalqi ko ya danfɛnw lasɔ hɛrɛ ma mali man aluzu bihi siwaka inda hululul hadisil amin ko ni e alakira tɛ ko ni ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ se ka ne kisi lahara don ka bɔ tasumana don ma ni e ta dɛ ɲɛ bɛ e de la ɲama i kan kisi lahara ɲama i kan kisi lahara ɲama i ka surunandon kɛ anw ye lahara wala ni ye muhammadul bushairi ale min ye bayitu caman da alakira la ni nin y'ale ka kuma ye o kɔrɔ ye adamaden tɔ bɛɛ lajɛlen an tɔw min ka bato tɛ se olu ta hakɛ la an k'an janto wala ko mɔgɔ n'e ka mɔgɔ kanu n'e ye mɔgɔ kanu n'i y'a kanu tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ min fɛ o de bɛ k'i ka baara ye a tɛ min fɛ i t'o kɛ abada o de ye kanu hakika ye ya rabbi ala k'a to an ka kanu ka kɛ ten a ko alakira ne y'a ye ne y'a fɔ n ko e k'an surunan don lahara i k'an ɲini alahu ta'ala fɛ a ka ɲa ma k'an kisi wala yadi ka rasulallahi jahu kabi zal karimun tahalla bismi muntakimin ko ne kɔni y'a dɔn lahara don
afara ko ala bi dimi hal na dimina cogo cogo hal na dimina cogo cogo e ka gera la ka nyini afe aka kisi ba o kisi nyangata ba o ka nyangata ko te e ala kra degu o te e toro kuno kerasa ko ambita amba che kata ala kra ba fe kisi ne ma bae ka ambita fo ya habiballah ya ala kanu nyongo ya habiballah ya ala terike ya habiballah ya ala gindu nyongo dan fɛnw ye an ci i ma k'a fɔ k'an mɛnna jɔli la ko an nana i fɛ i ka taa ala deli i ka taa fɔ ala ye a ka kiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni min bɛ taa yɔrɔ min o ka taa ye n'o kɛra alakiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a delibagaw ye a ko o de ye aw nakun ye wa aw nakun de ye ka na ɲini ne fɛ ne ka taa fɔ ala ye a ka kiri tigɛ dan fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ yala bɛɛ ka taa yɔrɔ la wa n'o ko alakiraba b'a fɔ kisi nɛma b'a ye ana laha ana laha ana laha ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala bɛ fo k'a barikada aw nana min kama walima aw nana min kosɔn ne de n'a ka kan ne de n'a ka kan ne de n'a ka kan wala sabu ala ye ne de dan o kosɔn lizalika ala ye ne dan k'a fɔ k'a ye n ci rahamatan lil alamin ala ye ne ci ka kɛ hinɛ ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye i sɔnna ala ye o i ma sɔn ala ye o i kɔni bɛ ala kɛra danna hinɛ min kosɔn i b'o sɔrɔ ni o hinɛ ye ala kɛra bɛna sɔrɔnandon kɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ jɔli ka bɔ a ma min bɛ taa yɔrɔ min o ka taa ye o bɛna kɛ ni ala kɛra ye sabu a ci la rahamatan lil alamin wala n'o kɛra sa alakiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam k'a to diɲɛ kɔnɔ yan a ka laada ye min ye n'a ko a bɛ fɛn ɲini ala fɛ a bɛ seliji ta ka jogo fila seli k'a dama ka se alahu taala la a bɛ miiri o ɲɔgɔnna na walima a b'o ɲɔgɔnna kɛ a bɛ taa jɔ k'a bɛ jogo fila seli alahu taala ye kabini n'a y'a ten biri ala b'a fɔ ya habibi ya ne kanuɲɔgɔn ya habibi ya ne terikɛ ya habibi ya mɔgɔ min ye a bɛɛ ne ta bɛɛ lajɛlen kɛ ya habibi ya mɔgɔ ma foyi kɛ min ka go ni alahu taala ye irfa ra'asaka wasal tu'ti e kunkolo kɔrɔta i kan deli n b'a k'i ye n b'a k'i ye e kunkolo kɔrɔta i kan deli ne ye n deli n b'a k'i ye n b'i sɔn hatta tarda f'i k'a fɔ k'a to ten a faw kama tarda hali ma min ɲini fɛ tuma dɔ la n b'o k'i ye o kɛra cɛ min ye o de ye alakiraba muhamadu ye o de kosɔn i k'a dɔn o de kosɔn kitabutigi ko i ma ya akramal khaliki ya danfɛnw lasɔn hɛrɛ ma mali man aluzu bihi siwaka inda hululul hadisil amin ko alakira ne ɲɛ b'a la maa si tɛ se ka anw kisi lahara jɔ don ka bɔ ɲangata ma fɔ n'a kɛra e ye n'o kɛra ala bɛ sira di kiri bɛ tigɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ wala n'o kɛra sa cɛw min ye alakiraba muhamadu kanu sallallahu alaihi wasallam musobaw min ye alakiraba muhamadu kanu sallallahu alaihi wasallam kɛnɛ ka ani dogo la ala ye jumɛn fɔ wala bɛɛ ni kiri tigɛra ka ban ni kiri tigɛra bɛɛ bɛ taa yɔrɔ la i kan ka taa yɔrɔ min o de kosɔn ala ko ko o don na lahara don ni kiri tigɛra ka ban aliyawma nadi'u kullu unasin bi imamihim ku bi kɔni an bɛna bɛɛ wele n'a ka ɲɛmɔgɔ de tɔgɔ ye n'a fɔra a fɔ ko ya ahibba rasulillah ya alakira kanubaabaw cɛw la ani musow ya alakira kanubaabaw la cɛ ani musow a ye na a kanu ɲɔgɔn nɔfɛ dɛ n'o y'a sɔrɔ cɛ min ye alakira kanu e tɛ taa yɔrɔ si i bɛ taa alakira de nɔfɛ n'o y'a sɔrɔ muso min ye alakira kanu e tɛ taa yɔrɔ si e bɛ taa alakira de nɔfɛ sabu ala ko ten de ko aliyawma nadi'u kullu unasin bi imamihim ku bi kɔni bɛɛ bɛ taa a ka ɲɛmɔgɔ de nɔfɛ bɛɛ bɛ taa a kanubaga de nɔfɛ bɛɛ bɛ taa a ka kɛwale bɛ sara yɔrɔ min na bɛɛ bɛ taa o yɔrɔ la ni cɛw min ye alakira kanu ni mawludi ɲɛnamayali ye ni muso min ye alakira kanu ni mawludi ɲɛnamayali ye ni mɔgɔ min ye diinɛ in baara ka ɲɛ ni alakira kanu ye ni mɔgɔ min ye o janto o yɛrɛ la ka ala gasi sigi ka ala ka diinɛ gasi sigi ka alakira gasi sigi olu de ye mɔgɔw ye olu bɛ taa alakira nɔfɛ i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min na ya rabbi an b'a ɲini alahu taala fɛ ala ka an kɛ alakira kanubaga hakika ye ala sɔnna cɛ min ye k'o to alakira nɔfɛ ala sɔnna muso min ye k'o to alakira nɔfɛ ya rabbi ala k'an ye o cɛw la an k'a dɔn alakira kanuni fɛn de don a jateminɛnen bɛ alikuranɛ kɔnɔ ka na an k'a bila minɛ kɔnɔ mawuludu tɛ fɛn gansan ye dɛ
n'i ye minɛn ɲuman dilan k'ale minɛ kɛ warijɛ yɛrɛ ye k'a faga k'a datugu kɛ warijɛ ye ni fɛn min bila n'a kɔnɔ n'o man ɲi o ti foyi ɲɛ an k'a to de alakira kanu a ka kɛ baara de i n'a fɔ arisala b'a fɔ cogo min na wala yakmilu liqawmin imani illa bil amali ولا قول ولا عمل إلا بالنية ولا قول ولا عمل والنية إلا بموافقة سنة محمد صلى الله عليه وسلم بارك بكرة فولي ما ولا ينن بكتب jinda min bɛ sina ni o kaɲi kosɛbɛ yɛrɛ o nka ɲumanw na ɲuman bɛ yen o ɲumanw na ɲuman ye min ye jinda in bɛ kɛ kun min kama n'an bɔra yan o nɔ ka se ka ye an na an ye alakira fɔ yan nɔ k'a denmuso fɔ a ka ca mɔlidi fanba bɛ an balakaw de bolo alakira denmuso ye sabali min kɛ a ye muɲu min kɛ alikuranu nasijɛ yɛrɛ bi tigɛrumani kɛ nka tafsirikɛlaw b'a fɔ ko ala kan bɛ seyidina alu le ma alakira ka sahabaw ka faanɛ darapo bɛ seyidina alu le bolo o kɔrɔ ye foyi foyi t'a bolo seyidina buhari bɛ 1000 di tuma min na seyidina alu bɛ 200 de di o n'a ta bɛɛ lajɛlen la alakira denmuso sera ka to a kun anw bɛ sɔn o ma anw ka musow bɛ sɔn o ma wa anw ka maabadenw u bɛ se ka mara fantan fɛ wa anw ka waritigidenw fantan bɛ se k'u mara wa alakira jogo ye jogo babaw le wa jogo ba n'o fɔra i ye diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra ko maa o maa jogo ka bon dara ale ye tɔɔrɔw le tabaga ye a bɛ n'a fɔ ko maa o maa ye maaba ye dara ko tɔɔrɔw bɛ kɛ mɔgɔ min na n'a bɛ kun n'a ye mɔgɔ bɛɛ kɔrɔ de y'o ye a fɔra maaba ma yɔrɔ o yɔrɔ ko mɔgɔba don tɔɔrɔw le bɛ k'a la alakira ka baara an k'an jɛ an ka baara ka bɛn o ma hadisa dɔ bɛ yen dɔnnibaw b'a fɔ ka caya mais dɔw t'a walanwalan alakira b'a fɔ a ka hadisa la kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba kila aw qalu ya rasulallahi aw man yaba qala na'am faman atani dakhala aljannata wa man asani faqad aba ne man do bɛ don aljanna kɔnɔ fani min bana sahabaw b'a ko ala ka kira wali sahaba dɔ ko ala ka kira mɔgɔ bɛ sɔrɔ lahara jɔ don min b'a fɔ a tɛ don aljanna kɔnɔ wa alakira ko ɔhɔn ni maa min lahara jɔ don maa min ye ne labato e bɛ don alijinɛ kɔnɔ ni maa min ma ne labato i banna a ti n'a fɔ lahara jɔ don alijinɛ bɛ jɔ k'i ka don i b'a fɔ i ti don alakira ka sira ɲuman ni i fari fara baara l'o la a bɛ n'a fɔ i banna alijinɛ kɔnɔ don ma sugu sira ye nin ye a fɔra e ka taa o fɛ e ko n tɛ taa o fɛ an b'a fɔ i banna sugula t'ale ma o an k'an ɲɛ dɔn nin na kosɛbɛ ala y'a fɔ alikuranɛ na ka d'a kan maa min n'i ye baara kɛ ni baara ma bɛn seyidi rasuli ta kɔni ma amilatu nasiba a kuranɛ a ye jɛlen don kosɛbɛ hali a tɛ i ka hadisu le gashiya n'i tɛmɛna sabi kan i bɛna s'ale de ma ujuhun yawma izin khashi'atun amilatun nasiba ala ko baarakɛlaw du ko nka baarakɛla minnu don u sɛgɛnnen bɛ gansan hali a tɛ i ka hadisu le gashiya yali datuguli b'a ladisi ma nin ma wa lahara jɔ don maa se adamaden dusukun tɛ foyi ye ni lahara tɛ i dusukun bɛ datugu ka bɔ fɛn bɛɛ ma fɔ ala hali n'i ye kafiri ye i dusukun bɛ ala ye o don ala ko ujuhun yawma izin amilatun nasibatun ɲɛda dɔw bɛ yen lahara jɔ don u ye baara yɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ koyi nka a kɛra baara min u sɛgɛnna gansan ma bɛ alakira ta ma an k'an jogo dɔn mawulidi ninnu na ladilikan minnu bɛ fɔ cɛw taa o baara k'i ka so musow taa o baara k'i ka so alakira musow tun ye maa sabalilenw ye alakira yɛrɛ ye cɛ sabalilen ye a muɲunen bɛ et puis a bɛ yafa an b'o fɔ ka caya laɲini ye min ye alakira jogo de bɛ mɔgɔw nafa diɲɛ na a bɛ mɔgɔ nafa lahara an y'a fɔ n'alakira jogo saba yera maa o maa na sura an y'a fɔ yan nɔ et puis o de don n'alakira jogo saba dafara maa o maa na hali n'i k'i ti don alijinɛ mɛlɛkɛw b'i diyagoya don a la nka alakira jogo saba sɔrɔ man di koyi a sɔrɔ man di maa min bɛ yafa a bɛ muɲu a bɛ sabari o mɔgɔ man ca o seyidina ali dun a ka kumakanw na aw la nasi bil afwi akdaru ala likubati seyidina ali ko maa min ka kan ni yafa ye dɛ se bɛ maa min ye k'a ta juru sara an k'an ɲɛ ninnu na kosɛbɛ alakira n'a muso cɛ hinɛ de tun bɛ yen ala y'a bange ye alikuranɛ na k'a kɛ n'i ma ji sɔrɔ i bɛ tayamumu ta n ko alakira ka sabari le nana n'a ye a k'a dɔn silamɛw n'a bɛ ji da yɔrɔ la wali a bɛ yɔrɔ la ji b'a bolo koyi nka a yɛrɛ tɛ se ka ji le masali wali ji bɛ yen koyi nka a yɛrɛ tɛ ji sɔrɔ a ye tayamumu ta ala y'o aya jigin kuranɛ na ko a ye tayamumu ta ala y'a kɛ alakira ye tayamumu ta ka seli alakira ka sahabaw wulila sɛnu bɛ ɲaamɛ de kɔrɔ o alakira ka sahabaw wulila dɔrɔn an b'a Ayisa ka sɛnu yɛrɛ ɲaamɛ kɔrɔ a ka sɔrɔ ka kana sɛnu ta ka don a kan na alisilamu anw ka sabali bɛ nin sɔrɔ wa anw ka muɲu bɛ nin sɔrɔ wa n'a fɔra ko alakira ye jogobatigi ye ninnu de don anw ka neni bɛ daminɛ de den na ni ni muso kɛlɛla neni bɛ daminɛ den de la an ye seyidina ali muso fɔ sisan alakira ko a ma i bɛ don alijinɛ na o tɛ dɛ ka tila k'a jira a la hali huru inu hali alijinɛ hɔrɔnmuso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ ala ye maa o maa tɔgɔ fɔ alijinɛ ko la ni muso don ko an b'a fɔ zara ale y'i ka kuntigi ye lahara o n'a ta bɛɛ lajɛlen la n'a ni seyidina ali kɛlɛla a bɛɛ kɔni b'a dɔn seyidina ali ye maa dusuba ye
nani Seydina Ali kɛlɛ la a bɛ yafa de ɲini a fɛ Allahu akbar yafama fo siɲɛ 70 tiɲɛ hali ni dusukun ye tasuma ye a bɛ suma o na sa dɛ a bɛ sumaya siɲɛ 70 anw ta dun hali seli don anw tɛ yafa ɲini ka ɲɛ ayi ala ka samara jira an na ye ka yafama i kɔrɔ ye o y'a bannen ne yɛrɛ yafara ye u t'a kɛ cogo ye o ayi bari muso silamɛya sira la dɛ an ma diinɛ tɔw fɔ dɛ arijalu qawwamun ala nisa ala ko tɛ alikuranɛ na cɛw de bɛ musow sanfɛ ala ka sariya la sariya tɔ an t'o dɔn dɛ hali n'a y'a sɔrɔ e jo de don e de bɛna fɔ a ye ne ye fɛn o fɛn kira e tɛ ko jugu kɛ maa na koyi k'i den de tɔgɔ fɔ karisa ka baba a ka ala kama i ka yafa ne ma ala ni kira kama walayi hali n'i ye nin kɛ fatɔ a bɛ yafa ala ka hakili ɲuman d'a ma yarabi ala k'an ka mawulidu caya ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka hamina ko nɔgɔya alhamdulillah wajulikɛlaw tɛmɛnen kɔrɔ kɔ an ka alimami Sheikh Sadibu Kulibali ale ye dugawu don kɛ ni kɛnɛ in nabaw ye ani kɛnɛ sigira cɛ yɛrɛ min tɔgɔ la hɔrɔma min bi o la ale ye o lase an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة الحمد لله أمرتنا كبشتنا تروما أواك على التنو على من التنو كاكا سو أمبسر من قال ده كام لاكا أنغا فنغتة أنغا ستة أنغا كلون تة الله يان كانون ده كام لانينكا كاسو مغول دوبارا لا كرا لو مكالا كرافي وبيفا وبكسوني وانا وبكرشي كاي ngo maka fa bada nga enu te dugu kele ta fa ne kala fa ala ka kanu ala de kanu ka kafe ambo ka ko ambala tano kala barakada ka salatu chama yini an kunte muhammad sallallahu alaihi wasallam no bore ambe salama jama fu ka be barakada mama wele na nana ani mama wele na ngane be na ma yansoro ambe be fu ka ba barakada almam jare ale de anga kala ne nyamoy almami jare ale de anga kin fana almami be nyamogo yi na kungo sera abina fa ambe kungo de do hal ni ma yan soro iganga do wobla kana kuni roko sa nyangeleya kana ne re fare mandina ko sobe me ale re ka kokoso ana ka kanu koso na na senjo kenaka o kuma na ambo kenere ka ambe kene minga kene balu kene me alakara ka kene o kene bali na alakara ta antunte na le ta antunte o kuma ni ankele alakara ka kudono o kuma seli tambolo minga boni seli mamba don ikado ni ta don ikado hasidiya to fonye seli tambolo minga o sala kara bangri seli tesla mo bulu fe o kuma siga o kanaka mama ni ya ngwele nakano ama amitan senjo halla ma sin ambe dugo ki yokuni ka fala ki be sawaba ma ala ka sangona dirana awa anna na ko mi sukuroli ye foli duma ko nga foli samama ne da ko ya kan foli salama be bismillah salama fa 27 tel muso be bismillah ala barkala angra mo sharif adenga nana sisa amena kuma dama awa alhamdulillah ay dina ñanama jamana kono ka dina korota do yɛrɛ y'a fɔ ɲana a ko an ka haydara ko ta ko a ye silamɛya bila kɛnɛ kan ka ban ko wasara ko ale t'a fɛ dɛ ko a ye silamɛya bila kɛnɛ kan a y'a bila kɛnɛ kan dɛ mama tun sigalen b'a la bɛɛ y'a dɔn a bɛ cogo min na sa an bɛ ala tanu k'ala barikada ka dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma an tɛ ɲinɛ ka dugawu kɛ an ka jamana in ye jamana bɛ fitinɛ min kɔnɔ fitinɛ in ka bon ala de bɛ se k'an bɔ a kɔnɔ se bɛ ala ye inna la kulsen kadiru ala bɛ se fɛn bɛɛ la ala bɛ se ala k'an bɔ fitinɛ in kɔnɔ janfa in ala ka bɔ a kɔnɔ silama malidenw ala k'u kɔlɔsi ala k'u kisi k'u tanga ala ka jamana kɔlɔsi ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ka labanko ɲuman d'a ma an tɛ ɲinɛ ka dugawu kɛ an ka taabɔ ye ala ka hinɛ ala ka yafu ma ala k'an n'u kunna ala ka saya k'u ma lafiya ye an bɛ dugawu fɛ ala ka hinɛ se taabɔw ma sɔli ala muhamadu alhamdulillah Shekna Jani ale yɛrɛ bɔra k'a ka bonyama kumaw fɔ ani a ka seereya kumaw ni a ka hɔrɔma kumaw fɔ ni kɛnɛ in a sigibaw ye ani naba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ ne tɔgɔ ye Mamadu Jare Shekna Jare dɔgɔnin don n kɔrɔ ka cɛ fila bɛɛ yan n'o ye Siliman bɛ yen ani Shekna yɛrɛ an fa fana bɛɛ yan ani an kanimɛ kɛ n'o ye Burama Hayidara ye
an jigi ye ala ye an jigi olu ye Sɛgɛla Tamani Bamakɔ yan Hayidara anw de y'a dɔnbaaw ye anw de y'a sinjiw ye a fa anw bɛnkɛ de y'o ye n'o ye bɛnkɛ Baramadaani ye kaka Hayidaraw Segu Hayidaraw anw ka jigi de y'u ye u ye jigi min fa Hayidara nan'o fa Tijani ni Burama Hayidara ani Katumadu ninnu u y'o jigi kelen fa an y'a dɔn dɛ olu bɛɛ lajɛlen ba olu bɛɛ lajɛlen fa olu bɛɛ lajɛlen balimamuso o kɔrɔbalen y'anw ye ba ye n'o ye Baminata Hayidara ye o de y'o ye o tuma na fɛ anw ala ye dugadenw di Hayidara ma Hayidara bɛ bonya min kɔnɔ bi a yɛrɛ ka bonya tɛ bilen dɛ a denw ka bonya don wa an b'o fɔ alu ɲɛna u k'o mɛn maa n'i fa bonyana n'i yɛrɛ kɛra dangaden ye kaban i b'i fa bonya cɛ o tuma na ala ye denw di Hayidara ma k'a sutura o denw wulila k'i jɔ ka jamana yɛrɛ sutura o tuma ala ka barika don olu kɔ la ala k'a don u ɲɛna ala ka barika don u kɔ la ala k'a don u ɲɛna n'o ye a kɔrɔkɛ Tijani n'o ye an y'u bɛnkɛ tɔma ye n'o ye fa ye ala ka lahara suma ye wallahi an b'an kɛra ala la sirifu la sirifu ka tɔma de ye ne ye n bɛ kamalen o kamalen kɛ diɲɛ na n b'a kɛ sirifu de kosɔn o tuma ni an ka du sirifu du de don anw b'a nɛgɛ kelen de kɔrɔta sabu an bɔra olu la o tuma an kɔrɔkɛ n'o ye Sɛgɛnɛ Jara ye Sangaribugu cɛ a n'a muso n y'a kalifa ala kama kira kama aw bɛ jigi fa kabini an ye mawudu in daminɛ kufuru b'a la n'an nana n'a don o don n'a nana a bɛna a tɛ tile bila a tɛ su bila an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn hɔrɔn don a sigilen filɛ nin ye aya bɔn maa maa bɛ Sangaribugu yan a mɔru a maa ɲumanw a waliju n ye n kɔrɔkɛ in kalifa ma ala kama a n'a denw ani n yɛrɛ a ka hakili to an na maa si tɛ se ka kɛ ni tɛ fili n'a filila a y'a fɔ an ye an bɛ segin an kɔ an y'o ɲini a fɛ sigi ka jan alhamdulillah ni cɛkɔrɔba sanima min yɛrɛ ye kɛnɛ in sigi n'o Imam Jane ye ale y'a ka bonyamakumaw fɔ k'a ka nisɔndiya yira nabagaw la ani kɛnɛ in yɛrɛ sigili la an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ billahi samiul alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim ربي عسرى لي شدري ويسرى لي عمري وعلى عقدة اللسان يفقه قولي أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات تقابل الله عبادتنا واجعلنا من عال الجنة أم فولك سلام بلا جلين منو بورا quartier wɛrɛw ra kana ani minnu bɔra an ka duguw ra kana an bɛ barikada k'u ye ka foli k'u ye san o san u bɛ na an bɛ kɛnɛ in ɲɛnamaya ɲɔgɔn kan o tumana an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ ka sabati ka kuma nɔgɔya ka minɛ surara ka na se sisan ma sura mɔgɔw bɛ bɔ yan tuma min na o y'a sɔrɔ 1 heure bɛ ɲini ka se wajuli kɛra fo ka taa so ma dugu jɛfura dama fana an bɛ yan ka minɛ so kɔnɔna na mɔgɔw bɛ wajuli la ye ka n'a bila kɛnɛ ka yan ka burudaw kala ka kurana jigi ka dalayiluw kala ka yasiniw kɛ ka tabarakaw kɛ an bɛ ala de deli jamana in a bɛ masiba min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ jamana in a bɛ masiba min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ an bɛ ala deli fana an denw ala k'u sabati an denw ala k'u sabati a cɛman n'a musoman fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka sabati d'u bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ kalansira kan ala ka barika d'u la ala k'u sabati u ka kalansiraw kan ala ka hakili ɲuman d'u ma minnu bɛ taamasira kan nafolo ɲini na nafolo ɲini na dɔnni ɲini na ala kɛra ko ten k'a t'a yɛrɛ kelen ye i mana dɔnni ɲini a mana kɛ cogo o cogo i bɛna dɔ bɔ fatani dɔ la a tɛ min dɔn i b'o baraji sɔrɔ
nafolo ɲinina a mana juguya cogo o cogo dɔ dɔra a na dɔ sɔn nafolo la ale bɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don olu la ala k'u sabati ala ka hɛrɛ k'u ye jamana in masiba ala k'a tɛmɛ an kan sɔli ala rasul wakitamuhu miskun an karamɔgɔ a seyid ali badara usman haidara ale yɛrɛ ye kɛnɛ in seereya k'a ka nisɔndiya yira ani a ka dugawu don ka foli se naba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ. Wala wulada in an bɛ ala tanu k'ala fo k'ala waliman dɔn k'ala barikada an sindilen kɔ n'a tɔgɔ barikama ye ani an sɔlilen kɔ an ka nabiɲumanba in kan n'o ye muhamadu alayhi salatu wasalam a n'a sodengaw a n'a ka sahaba ɲumanw an bɛ kɛnɛ in sigibaa bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka bɛn a n'a ka keleya foli ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ ni an bɔra yen an fa minnu bɛ yan an bɛ foli lase u ma ka daminɛ an karamɔgɔ la n'o ye Usayi Janɛ Shekhinɛ Janɛ an bɛ a fo ka waliman dɔn ka barikada a ka ŋaniya ɲumanya la bɛ nin kɛnɛ in sigi an ye san o san an kana an sen jɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ka bɔ ni hɛrɛ ko ye ka dugawu k'an ka jamana ye ka dugawu kɛ kabila ye ka dugawu k'an ka du ye o ŋaniya ɲuman min ni a y'o siri an bɛɛ lajɛlen ye an b'a fo la ka waliman dɔn ka barikada o kɔfɛ n'o bɔra yen an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an balima minnu bi fara an kan nin baara in sinzili la an b'u fo k'u waliman dɔn ka an baw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni an bɔra yen an fa fɛnɛ an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye ka bɔ Sɛgɛla Burama Ayidara ale fɛnɛ bɛ an fɛ an bɛ foli lase ma a ka wuli ka jɔ la ka na sen jɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ o la o kɔfɛ an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan an da sera minnu tɔgɔ ma an da ma se minnu tɔgɔ ma kabiri Sangarebugu imamubaw la kana se a dɔnnibaw ma ani kana se dɔnniba wɛrɛ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin gwa in kɔrɔ yan an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ni silamɛya tɔgɔ ye o kɔfɛ Sangarebugu dugutigi an b'a fo k'a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kɔnɔna la ka kɛnɛ in sigibaa bɛɛ lajɛlen fo k'an ka nisɔndiya de jira aw la ni karamɔgɔ tɔgɔ ye n'o ye Serif Usman Madani Haidara ye ka na an sen jɔ yan san o san balimaw tɔgɔ la ani karamɔgɔ tɔgɔ la ka fara kɛnɛ in sigibaa bɛɛ lajɛlen kan o de bɛ an bolo o la kuma janti nin kɛnɛ in ye kɛnɛ min ye an hakili la jamana in kɔnɔ yan n'o ye Mali ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn nin kɛnɛ in ye kɛnɛ min ye n'a bɛ fɔ o ma Mawulud al-Nabawi n'o ye kira Muhamadu Mustafa ale ka bangeli o nisɔndiya o san yɛlɛma walima o anniversaire bɛɛ lajɛlen y'o cogoya dɔn an ka jamana in kɔnɔ sabula cɛw la musow la bi alimamuw na ka fara dɔnnibaw kan bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan ni Mawuludu ko in bonyali la ani a karamali la o tuma na Mawuludu in bonya caman b'a la kɔrɔta caman b'a la hikima caman bɛ a la maa o maa kɛra nin kɛnɛ in sigibaa ye ni ŋaniya ɲuman jɛlen ye Sedina Ali ko ten a ko cɛ o cɛ ni muso o muso farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ sigi Muhamadu alayhi salatu wasalam a tɔgɔ la ni ŋaniya jɛlen ye i ma sigi ni foyi ye fo i nisɔndiyara k'a fɔ kira Muhamadu Mustafa bangera ko cɛ o cɛ bi o nisɔndiya kɛ muso o muso b'o nisɔndiya kɛ siga foyi t'a la ko foyi t'i ye ni labanko ɲuman dɔrɔn tɛ o tuma na nin kɛnɛ in kɔnɔ yan nisɔndiya de bɛ an ye farifoni de bɛ an ye barisabula maa o maa ye kira ko in faamuya i bɛ sa a nɔfɛ n'ale tɛ alijinɛ tɛ yen n'ale tɛ ala tɛ sɔrɔ mun kama o ye Ala subahana wa taala ka kuranɛ haya de a ko Muhammad dit si vous aimez vraiment Dieu suivez-moi Dieu vous aimera et vous pardonnera vos péchés nin ye kuranɛ haya ye Ala ko Muhammadu Mustafa ma ni o ko ko o b'i fɛ n'u ko bɛ ni Ala subahana wa taala fɛ kana foyi ɲini u ka dɛ a f'u ye dɔrɔn k'u k'e kanu u ka k'i fɛ n'u ye Muhammadu kanu ka kɛ i fɛ ne yɛrɛ Ala bɛ sɔrɔ ka k'u fɛ n bɛ sɔrɔ ka yafa u ne kuranɛ haya jɛlen de o tuma na an k'a dɔn an ka siri tɛna an kisi an ka hiji tɛna an kisi an ka bato foyi tɛ yen ko gansan bɛ an kisi fo n'an ye kira kanu minɛ an dusukun na kira kanu minɛlen dun ye jumɛn ye a cira min kama an ka k'o baara kɛbaa ye o tuma na kira cikun kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma ye o tuma na an kelen o kelen an bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ o ladegebaga ye an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an ka seerew n'an ka batow bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye an ka hakili to jogow la fɛn o fɛn ni o man ɲi silamɛ ma fɛn o fɛn n'o man ɲi silamɛ ka cogoya la o tuma na an bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jogo in baara de kɛ
n'o kɛra Ala subhanahu wa ta'ala bɛ kɛ an fɛ n'o kɛra an ka kira kanu a bɛ sabati o la an bɛ kuma surunya yan ka dugawu de ɲini nin kɛnɛ sigibaw fɛ u ka dugawu k'an ka jamana ye nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna la dugawu jaabiw de bɛ yen siga t'a la kɛnɛ o kɛnɛ sigira Ala subhanahu wa ta'ala kama i tɛ foyi sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ ni Ala dɔrɔn tɛ o tuma na nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye k'a ɲini Ala fɛ dekun min bɛ an ka jamana kɔnɔ ani silamɛ jamana fɛn o fɛn kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ wuli an bɛ hɛrɛ fɛn o fɛn nata ni an ka jamanaw ye ani an silamɛ jamana ɲɔgɔn wɛrɛw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati Ala k'an sago d'an ma san wɛrɛ bi ɲɔgɔndoya bi Ala bolo Ala k'o jira ne n'aw la yarabi an ma Ala k'an sutura Ala k'an kɔrɔta an ka cɛkɔrɔba ninnu n'o y'an faw ye an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na hali bi Ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na Ala k'an kɛ dugaden ye Ala kana an kɛ dangaden ye an b'a ɲini Ala fɛ an ka taaba minnu y'an kɔ Ala ka nɛɛma Ala ka yafa o ma min bɛ u ni Ala cɛ Ala k'o yafa min bɛ u ni jɔn cɛ Ala k'o ta u ye Ala k'o k'a ka Ala bonya kama Ala k'o kɛ sigi bonya kama kira n'a so dingo kama sɔlila rasul karim wasalamu alaikum warahmatullah an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Sangarebugu la laada don Imam Jane ale bɛ mawuludu kɛnɛba min sigi min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye dugawu minnu kɛra sarakati minnu bɔra Ala wele minnu kɛra Ala k'olu minɛ basigi ni kolosuma Ala k'o don Mali jamana kɔnɔ ni mawulududen yɛrɛ hɔrɔma ye foli ni barikada o ye aw ta ye aw sigiyɔrɔ la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an fa ani an karamɔgɔ a Seyidi Sharif Usman Marani Haidara foli la kumaba an bi o ta k'o di ale ma ale min ye silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ ko Ala k'a ɲɛmɛ a la shukran lakum fi amanillah Mami mi kira fene bo fene te Mamadu fene te fedinya na Mamadu Ala kira bangena Abdullahi te kira bangena Abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Ala kira bangena Minum mi kira fe atanu fle Abangena Makankalu de kira bangena